ولو كره المشركون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الحمد لله رب العالمين تنوب عليه دافب لمو مسدو دافب بتكيدو دافب بمدو وجرى دافب ميو مجميو أمبد مكاكا الله تعالى كميلا أمبد مكاكا الله تعالى كتيالا أمبي وعلى التنو أيائر التنو بمبه ألالا كتمفر بك. الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما على التنوكا بركنا كعلى ولمنو أكادنيموكا الدولينا بغني على بلبلي نعمة الهداية نعمة الإيمان نعمة الإسلام النعمة ولا كرة لي أنت من ينبغي ميغو ويكانا نعمة ويلي من ينعمة ويأسلام ينعمة على فنسريالي من غير أما كأنغاندا كبلاك نندين إسراك ni ala ka fonsira kunde anda surade wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim ala de ma kadani ma biya jaka blasraklin o alay ayayre kum majam ya alkira ka cidin ayayre kum majam dinin dine indili amma ani ka koloshi addina sangoro taliko layduta ko wajibiya ayraka. هو الذي أرسل رسوله بالهدى عليه مسام ياك تشيديش أرسل رسوله ألم ياك تشيديش محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكفى بالله شهيدا. ألا وسر الشيري على كرك تشيديكو ألا يرى الشيري بأكا إيا أنقلوا تجيو على الشريعة بأكا. سورة المنافقون دمنا عليه ودفع منافق بافع عندر على الله عندر الله عندر على كافوي مودي تشيدي وتشين تدا كذا كلوتش كونغا على بالشريعة كافوي كونيا كتشيدي فأنا يا
ako alimiya ka cidechi bil huda ni kandai wa dinil haqq anini chedine yuzgarahu ala ad-din kulli wala sakanu ban dine tobbeka ko koray dine tobe fo fena note dine ala yoro kelele inna ad-din 'inda Allah al-islam onga to mun dambe ni abu fuma ko dine muslamaya de be korota o beka kuma be fuka tashi alkiyama sanga silima wi ala ire kallaitu ko ali ala buke walau kariha al-mushrikun ko halni flangafu yo kon hallo majja flangafu kado islamaya jugula baba o kulu flade qur'ana ko islamaya ko kulu miye kateme kulu beka kulu fla a kulu folo al-yahud wa yahudi ta islamaya fe ta islamaya fe uta nyeta fe uta jidil fe uta yirwal fe uta ulu ta fe le ulu ta tenda shido ulu ta inda fe le yo famu dro duko kula mami wona televedi bila fiyo ya ibina dumini mahutu mai alaye ko abita gubita akone de tafe karsa ne mafia mani ko ne tafe ko islamaya kombe mamun yoro kusube akulu folo al-yahud wa yahudi akulu flana walladina ashraku mamun yudfara alaka flanga fote ala fe ate ala kilibadiya fe ate liman yakuma kafe arab alaka kishini khasla flabbe alaka do anam gowche ambi sharia kura alaka kilibadiya ka sharia kura alaka ka cidiya alaka mi ni ala ya cika ke hinay ila alamin wama arsalnak illa rahmatan lil alamin ama e muhammadu ciki ke dore ko foki ke hinay lil alamin davebe okay davebe ejere nyam masi o bede be ala kira la horma sallallahu alayhi wa alihi wasallam okay kira na mantu وسيأتي بلا كلف وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم من تومن تمنا ني أمة شندرو عرب وهلك ودك عليك السنة في الكون في الخلق شدي شامن تمنا ومن دونغا هلك لكم كما بربورا قرآنكم ودعتوا على كلا يربلوا لكم من صلى الله عليه وآله وسلم بالسلام على أمته أما تومن ko hanni kaba kun fina ya doni kaba fina ba an jama hakilla bishinga tiketi bishinga dongi daka datu gute ko sande nato nga alakira sallallahu alaihi wasallam ni kaba kun fina abiddu sokono abu fukadu bo fukabu ba fuka kira tukudi ko kaba dillaka fi manto do kuna hakilla ko sanji do nga tasuma de borala ko halaki kale bisran wa ma adra mubajira lila ko ni ji alakira kun srambe kuma be min wana nuhu naka mo soro nuhu ka mo soro wana kana ka mo soro min wana lutu ka mo soro o nyonga na le mandun soro mi shuaibu ka mo soro mandun mun halakira ka koro min soro wana kana ale mandun soro adaga samuda ka ulu mun baro bora fu ala sura lakana alakira dana yasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam كفار كرم يهكلسك يهكلتك وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم الله تعالى ما كفى بك من تنيانغتا أبدا وأنت فيهم كاسر إيرين مبلو لبوشلا يهكلسك مي من دون دو سرو كتشيدو ينا أي no e bafali cliché ndo ki manduna abada umana cheni ke chukochu otuso o nga don ba do wi ay sharum mi ko ni may ni laydu ni ma alakra hakillat ke pew kana alay flana farag wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ko Allah ta'ala makke fana ko abu nyangata kasoro be ala ya fadil
kore haleti tanke wi ya fayini na alafe وبتوبي كاسجي ما كبو جرمولا نعلى بيافو من تو هلك من تو منو هلك ما سيرة يردو دلا على كو أو بجويا أو داي ين انت توبي رسرة دي أو مبلي انت أو ينافل بلير نغا بدا ينافلي أيو كي على كرا مندومي على كرا بويا كما أيب سمانجا نغا على كرا وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون فاستغفروا ربكم وتوبوا إليه أي يا فين أما في أكتوبي كسي علم جونك يستغفروا شيء أنا دون برضو كنت من السلف كيف يهلك ومعه النجاة قيل وما النجاة قال الاستغفار أكون لكم ما بحالك شغلي ككشي تيبولو ككشي كنو تيبولو ككشي منا تيبولو أي روكوتي كو كبير تيبولو ساكيكي ولي كبير تيبولو ولوكيكي كو كمانا ما بحالك شغلي كسورة كشي بابول كشي منا بابول كشي سرا بابول يا آدم أدي توتو يجيلا ما فندي سورة كمي كو كمانا مؤمن بحالك شغلي ومعه النجاة كسوراني كشي منا بنيوفي وكو دون بايما كو بيجمعي قال الاستغفار أكو استغفار دي بدا ودا تجرمنا يا فايني كو علف كتوبي كسيكو كبوالا كيا فاين علف سوليوشن ودا فوي تجرمنا دوت ويا فبا تجرمنا علف با كو جاري تشغو تشغو اتسكا جرمو يا فا ايدا كوكو ياري تشغو تشغو اتسكا جرمو سباكو كما علم مجمع على كده كدوولا ومن يغفر الذنوب الا انت جنب جرمو يا فا دي علف وكمانا باسكي فولو امبا با دون كو تسينابلي نو حكيسكي فولو من درا ويك على كرير بالوليت صلى الله عليه واله وسلم افلنا وي نام بتوبي كبول جولا كيا فين على انا دون فانا كو استغفارو توبي كما كادو ابا ما نفادي ناني توبي فرامبيونغا ناني استغفارو كمbe ما من دلا غسي اتي فوي بوي كول جولا ابي يا فين على كي تو كوجو من كلا ibo ka ko kay ise bala ibolo bala itabala itadabla sidna ali ibn abi talib ko akoye moye mamunu ko o barani be komi o be ka yela alala emay arakira ka kuma kando be sallallahu alaihi wasallam ko nimisa ere de tubi ini misali mi gara wali jugo koro kella ada mamin nimisara adabla liko kuma ko ni mato foyo era mire kala ni misarola ba so an fe mo be istighfaru kaka ke wes abi ya fayini komina o keli rebe sina o wati kele ni korofol astaghfirullah alaka ya fama koy betamana ka korofoli ni mo burujaldo astaghfirullah alaka ya fama ko betamana ko keli أبوركم من السورة أكمل أستغفر الله لك يا فما ما قل أبو بولا ذرا بتلفون تا أبراني بورتي نا أكما كان دوم بعد وتي ويه يرنجناي وتي يا فيني على في أنت بودا من بي جوني على شيء جرم كولا ويه كيا فيني شاي ويه مانتو إنغا دلها فلاداي أكمانا ويا فيني هل ني إتامين ما دو كنت كين وكيبا كنت ما على كرام دوما fana ni dugu kolo nyanguma se Allah Ta'ala ka halaki tina no ye be halaki na be ni fem fla do la kelen bulu folo o bora e no ya ala kira suma ele mana ka bo amantum chela sallallahu alayhi wasallam o flanay o be to ambulu fuka tasi al qiyamah sana selima no ye jonka tubi kasi alama man taba taba Allah alayhi ni tubira ala bi ka tubi min ni jon tubira ala ba ka tubi min anga sigango ala ka hine foiti mimbe teme abe jon wele liminge kana tubi ayere ni yonche ni ko bani yonche e de ba yini ko bi ni minche na fanga ka boitay wal mani ka sorosiri be atkila wal mani ba atki ka baradala e de bi chesri ka mo yini ka duinache e de bi chido unchi ama e de be ben yini inaleche
أنت عليك سرتي له ويا دم دون يدشوي إلا من رحم الله قال أنا كفى مبايا أو نبي على كاسوس أو نبي كجولا شنيتلي قال أنا بكيكا تشيدون شي أوما على بكيكا ويل بلا أما الله تعالى بكيكا كما أنفي أين يا فايني في بي يا فأما أي توبي كسيما باكا توبي مني أو أبي موري لبلي ما منو بعلى كانني ما منو كبه وي إتافك عدبلا دبل ما فرات يتلا فرات يتلا متى على قو عدبلا سيما بسويلا يا فايني في بي يا فيما هل لنا كجو كذا هل لا كذا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا أو ميدان سبوعي ربك كانت شيطانك تاني ياسود دانال ويجمع كيجي على كهنا يا روي شيطانك دولة بلي كان عدم ديلا أباجي إيكونا كافو ala be so yela bla ede ma delikani be eni ala shaw do ko tubi be fenye shaytan bo wayu jigi kono shayatinul ins ulu fana be to ko kuma kan fo itlo ko nu yaay ko ali do do iballa ka sildi tati kana misrila tubi balaka jigi kono e be do yelelati karsa eni misri aja ma jigi tikera ona nywana kana we itato ki jigi tika ala ka hinana shaytan ba fakatani ni tara ko mi ne esero danga le tisigibli kuma be ba yini ka dole fara ko duga na da ma de jigi tika ala ka hinana kuma be aba yini ka dole fara ka wale duga kada ka ale revolution na manye ko naluma kuma do fo ko ni manye tu fasu dungo ki ka dunki fashion bara ale ka tetela na ale ko ni nan la hara surobli ale kon ba si ko be ke sa ala sosola wa ma adra jinu fi دنيا فوكيتك سجالا دنيا فوق على تسعين من تاب الله عليه مما من توب على مكتوب منه إن الله يغفر الذنوب جميعا جرموب على دباب بيا فا nga asharti a condition of tubi mali tubi ke chuguma inni misara korolela ye ko indabla ye ngania chentigi taka fo iti segeli ngonno mabli abada fuka tashika saya in sabab mana dafa jurumuna a jurumu boyana chugo ala biya fima insha Allah ta'ala ni wali hake ubala sa o be sharti ke nani we ibe mo ka fon seguma mami ni ika jurumu de wal nafulu numbe bulu koroy bani tubira ni yenin sabake eta to nani na e ka mo ka fon seguma anga jandola a caman kan bɛ kwa tubira wa a bugun bɛ wari kai o nafolo bɛ ale bolo ye ale balo bɛ a tigiw balo bɛ a b'u dɔn nka o wari ninnu ti segi dɛ ale kɔni labɛnnen sa a b'a ka ɲɛnamaya kɛ n'olu awa a ko tɛ ten dɛ ni tubi ni wala o de y'a to a bɛ fɔ an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ jurumu bɛɛ cɛ ka jugu nka jurumu minnu ni adamadenw sen b'u la adamaden hakɛw b'u la olu kungo bi caya parce que hali ni ala yafar'e ma sisan dakun b'i ni min cɛ o ta dulonnen bi to nka nin bɛɛ kɔfɛ adamaden kɔni bɛ wele kana tubi de ma ka d'a kan n'i ye nin kuma ninnu fana fɔ dɔ b'a miiri wali hakɛ minnu bɛ ne na olu sarali se tɛ ne ye bilen olu ɲɛnabɔli cogo foyi tɛ ne bolo bilen o tuma hali ni ne ma tubi bilen ɲɛnabɔ cogo tɛ ne ta in na bilen e ka tubi sa i ka ko tɔ to ala ma n'a sɔrɔ i ka tubi ye tubi tiɲɛtigi wali hakɛ ninnu segibaliya ye dɛsɛ don a t'i bolo de a segili se de tɛ i ye n'o tɛ n'i y'a k'i bolo bi a t'i si bolo bari an bɛ ka ko segi ka taa ala ma inna allaha ala kulli shay'in qadir ko bɛɛ ɲɛnabɔli se bɛ ala ye nka ni fɛnw segili kɔni se b'i ye i ka tubi dulonnen bɛ to dɛ f'i ka mɔgɔw ka fɛnw segi ma i ni ala cɛ n'u y'a fara bana mɔgɔw ka fɛnw i b'olu segi mɔgɔw an ka tubi caya ka yafa ɲini caya ala fɛ ka yafa ɲini caya ala fɛ o de ye nin manto in ka danaya filanan ye o kɔsa an ɲɔgɔn wele ka na ala ɲɛ siran ɲɛ ma ka ɲɔgɔn wele
kana sabati ma aslamaya kan alai ni kuma kanu fo alkirak min ayat 70 kalan ka chaya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha isra alayhi haqqa tuqatih alan yasran yachiyela wala tamutunna illa wa antum muslimun akana so akasafa ka so islami haqqa tuqatih alan yasran yachiyela ode mamin be kotoy ala ire jati de jini kama abu wani ma ki ala ire jati jini kama an jan dola de ba do ba ala isra ya do ala isra bara don bo isharu mun ke ya be fara jonga abu fengele na ma de fo ujmai ala ka ya markon iba sura man bisra ala ya ajsir lido ala ka ya markon la batul fi man bisra ala ya aba ala ka lajli kan gashisi ala ka dan abulu koloshi onga nim flash ta ala made na fafa ka sura akke kunya ala jati jeyini modo ala made be ala yesna barake ga ala de be diskundo innahu alimun bi zati sudur disku kono ko yere ala bodo ala ba do yini ngoi dabla adabla kunti ala yesra nyey kuy ala yesra nyey bara kondo nga adabla kunte ala nyesranye israna gashude israna mawbena minde fo israna ajien kode awa abo chugola barang mom fana keli no ya ala yesna tamashin jonjo ndoy asro ma do bu chesri barang ma do keli fe ake kunte ala koy koy roke aforo ko mo dowdi ya no mo to ma fode ambe dama ka kanna ga ce dugule nye bayre la adama de kay refle o de atu don bo ba kon ka sibe ko kon adama de ka ikabara qasdu ke mo ka yili wal ma mo ka lakali ikabara la o de atu barang man borobo may ni alay deme ki ka wala jugu min sutura kano borobo o jugo kelina ni alay deme ki ka wala ma min sutura iye ni wali man ke abini ala che o to ini ala che kana lakali nabi an dakadi pele yi ko nyuma ge ba pe lakali hal ni sillatu kala fe sokono ni dugu jere bina baro hal ni shuna ni mo shita kala be bina baro ma do ko bina salaf o na fla shun ke don chamana haluka demba ta kala ma jango ba nama fo kika dema ka don ki shuna ko o ye haramu ye kada ka hakimu do koti aka kala ne yayi niga ko ali mabe ikhlasu ka bara dugo ka sai haka jumaina ko isi ko da majra bela kali ba bangi ka sai haka jumaina ko hakela la dige yoro bi sori la hakemina la dige yoro bi sori la hakemina ko roy e dunya bala ma dilika e don shi ke shunil Allah ba idiyo mena mere ko ka sa ko dina fila shunge madola afi dege afi demsoy shine ni ndoyi wal man yani nafla shunye abishwa ka shun nege dula wele kana shuntige kuma inu ko shuntige madola oye hake minu bi laligi bina don an fa ku benin joyina wala an ba ku benin joyina wa adama ko nga ay mi fana fo min cey no yedi mina salam aka shuk nga jam ga haldi bayati bo akala sogoma am dumini tabulu wakila ko abto dum barakero abu sadaqat israf abina fo shufa nana shufa ab dun chaman shu halaka de bayata ka jamu ba o e kon mi mingile ba alay ma de meka baro baratu nyine ko baranyuma nyine akko ala jonma do ko tuwa do ko ala kulu nyine ko baran monko wala sauka jidi baran man ko nga ala kulu akili jigu ka wala jugula kuma be wala sauka tuwa ala ya fadili ala kasran akubonye ko kana ta do ayo akili to ndade chere la ni kuma no fo bi fardo fa kadamati mo ta feka foi ke bi minti donati nati lakali
موتا فك فوي كبي فاك سروفين بدون أبيه أبي لكني آخر زمان إما ميجا كدان يتقوم ها يسلا ابن أبرو يشون أبي فعلت بك برو دلا كدون كيشون ما دولا رما دي بسيكا فوي نانيكا وكو فولي رأي يني كاف ali nana yoro dola ni jidiri mani ko kwa kan tanki atiki ma insiste ama ko reke ko akai imanga lo ndige o sejima nga ni ko ngodo ha ne shunelu ne ma fa ko haram do de ne ma fa ko iga shumbara jibbe de ne de ko munu hal ni yere jira tesanga a chemai ko sobe absunga ma sama kuma do bla kana ko do ma na fe do be foli dabla ma delga fe ya o toro bina dedi chema kwa ye fajiri abina soro misila a joka ba kuma fa mi akombina ke ko wa nyeben kafara di misila nenga ne bi dene shumbe ala misashu toro ba kwa ma akika sili kuin ka ba ko ya ko ngai ka shun yezra parce que sili toro ba ere de yoyi ayrema nga shun ale de yolakal وما أنا بدي بلا بيالا يا نقول ما شاء الله ماني ما شاء الله دينا بقول الحمد لله والله هل عندنا ألم سوا الحمد لله ما نسيبه كقرآن بني قالوا الحمد لله تجني بلاني تنفون أنا دبلا كوي كرام كيا أبانا دكوي إما أسرو يا نبي مغوكو سيلتو فيلم كابلا فك nafla la bara kwani bara ma mi ni fardate ulu dugoli de yimi do ka dugo kol isiko da majrala khawfan min ar-riya yera nyesranye kama ne kani ma korote ko ni mama e bara ma do ke kenaka ko koroy ko ya yera jira bi dusukunde la nga femunu be adama de wele kata ama ani femunu nga su ani femunu na jarila halite yera jira lay allaba ena nyuma ya do fo ke ba ko gara mo to raw be kaba ko yola to gi tanu nay Allah ba atna kitabulo illa wat ta do fara ga ko men kama Allah ba mo to mi do wara min kala ma da bono fara adama di may don bo ko te ko wala mani wala jugu pa kilingile be ye wala jugu srata ko wala jugu ba fo de ukhti al ma'siya ukhti mbal mamshu ya ala ko ta ko do ke anno ka dongo abe dore o ba tokele wele ko ala batu fana biti at-ta'a ko fana ba fa ukhti mbal mamshu kana bi kabi son ko do ma fa la ba ko do anga don ba do bien na to fo rahimahullah wallahi ya fo don ay to wajula ko akwada ba de fila kalite ko do dabo yera jirati hakilla de irani ala ceyba adam ne kuma mina yera jira fanji ti hakilla ko nga yera jira bi chu adama de ka to bara re ko abike era kuma ko injate bika ko ka ala jati kama yera ka jati de moga nga modi da una ni manganci ni fe damne ena ha di bede be kanela me ha kuma abika dula ko ja fo chugo yena ko be shetane ka wahabi angan chugodo ambe dama ka kan kuma ina wallahi ne tay no akli jigi dama ate kumbe ma do ka bara tuhuma ko kanya da sania ambe dama ka kan kuma duna ski kuma do la shetane bidu ila ibn kun nungali je bakala era tafle kubaire ngabe jeybul allama be kitabul ide allama ni ka fon fenate don ifarti funi e ma na fulu jugube wa ko tanke mu deli jamana uti ga chinya dabo o era o bora la sa to era kemer ni camera de mana ni ma buluda eni camera kanna ka fo karsa fla alhamdulillah le de gabti kono ale de ni ko finance are de akata ale akata alaka tumanga alaka boda kan wana haqqa tuqatihi dika ale ibe komin kay ba ka ala jati jeyni kam mo boy ka jati la
يكون منك على جات الجن وكان مو كان سكي كم مو كبركة دا كونه ده فناني رجرات كذي دون بوكوتي لا تنتظر شكرا من أحد كان بركة دا كونه كبو ماشيو قرآن يا أنكلو كده إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا أما أو دمني أمين ما يمنع أو يامبك على جاتي دي كما لوجه الله لا نريد منكم جزاء عند السرايين على ولا شكورا عند حال بركة دينا كوني قرآن هاي شندو نما كرا مغمي شريعة كسرفة أكاكاو كبركة دا nga amanga enyu mangela de kabarka da yini amanga ne kana yini de yere kala ikhlasu la ikhlasu be kala ne koy aba kala ne de ko no gonde de daka ni bara ko yuma do keli ko damne shaytan be na dacha ma de yere ere tun hakilite foyi la ko damne na fo ala jeyini nga bina daw yele alhamdulillah ni woni bara ni may be ala jensoro nga ni abi ko jam go e fana de e ma do bi ko ja sigi dala mo e ma do bi keta ha bora kar say ni fi lata carrière ni fi lata allaba faranga bina tuga ka ala jen kansa e bina fewro miri o mo ko tanuni no e mo ba yeli mi no e mo bi apprécier mi itlo bo o ko kana joka barka da kono ma budu kana yini ko mo do ki barka da kana ka sate ma ka yumandon oda ka yumanken dige bonena ate ma ka yumandon kwa on ma ya dama iba sura jona na di hali merci aka jona ke o ga sira yo e adama ala jeyinin de kama abu yana yoro a jona no ayifo amifo aya don yo ama don yo tichi fe eni ni ngagelene aka gelene ngani de kayde nanzira kan yere kalanna ni bi yumami ki adama de wal ni ko yumami ki ala kula aka ala jeyini kama ika tay chife mo boy hakilla on deserandela pedi sigibe ay yumaya ko nke mami fo ka kaka jonde fo ka o boro bo jebedi dɔwɛrɛ b'u kale k'u t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ parce que k'a y'a kɛ min ye k'o ma dɔn ye alors o b'a sɔrɔ e ta in kɔni ma kɛ ala de kama ala ka bɔda kan ye ɔ ko an kana sa f'a ka sɔn an ye silamɛ ye aya filanan fana u b'an wele ka na ala ɲɛ siran ma aya saba in bɛɛ a bɛɛ b'an wele ka na ala ɲɛ siran de ma o kɔfɛ sa a ye aya min to a la o ye alakira sallallahu alaihi wa sallam ala y'a majamu ko ale de muhammadu ci kunfiw cɛla n'o ye larabu ye huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum ay ciden ci ka bɔ u yɛrɛ de la u yɛrɛ dɔ do koyi u b'a dɔn koyi u b'a dɔn u b'a danbe dɔn u b'a bɔkolo dɔn u b'a ka tiɲɛtigiya dɔn u b'a ka danaya dɔn yatlu alayhim ayatihi ale kira ka baara fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ kuranɛ ayaw kalan u ye aya mun jigina abu kalaw kira ta kalan ne koy yatlu alayhim ayati ala kira ka bara folo ala kele ka ka cidiya fo ko aba ala ka ayaw kala uye a cira mamun cer aw e may ba ngaw dilaka wafdu dawli kana ala kira sallallahu alaihi wasallam delegation dawli kana ala kira ku ka ñoom fam qur'ane kola ko kuma do de ba kono munun ti bewlu ma te ka te ko mina fo kuma imbeti bewlu ma ko kuma ba kono olu kadi ube bewla ko nga kuma kan do ba kono ko kira ka laje akulu fale ka dobla olu dona kuma fu te sina bi mi yona ma foka ko كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم لا تبقى كافر لو سيلي بي اسبير دو بي انتلكتوال دو تو كا ما كارني بروفيسور دو سي نو فريما كو ايا دو القران كونو دو كان لاجي
silamɛya ka sariya dɔw bɛ yen an bɛ don min na i ko bi 21e siècle la k'olu dɔw kan ka lajɛ k'a b'a siècle fɔlɔ o mɔgɔw fana ye nin kuma kelen de fɔ e ma kɔrɔ fɔ u nana alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o ko an bɛɛ tun bɛ min na yan an ni mɔkɛw tun b'a la yan an ni faw tun b'a la yan n'o ye an ka alaw olu nɛni e ka kuranɛ fan bɛɛ olu nɛni kan na o yɔrɔ bɔ a la i ko ka dɔ bila olu nɔ na olu falen b'an ka hakililaw an ka laadaw n'an ka tabiya dɔw bɛ yen i b'olu kɛ nalomaya kow ye olu bɔ yen i k'olu remplacer n'o kɛra an n'i bɛ bɛn kɛlɛ tɛ anw ne cɛ ala ye ayatu in k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ko kira k'a f'u ye k'a man ka ale tɛ dɔ wɛrɛ ye ka wahayu min bɛ jigin a kan k'o lakale k'ale tɛ se k'a falen ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ ale ka kuma tɛ min y'i ka kuma ye i b'o de falen alquran kalamullah ala ka kuma don ko kuma na ale a man k'ale ye k'ale b'a falen ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ o se t'ale ye silamɛya ye kabako diinɛ ye ni alakira tun y'a tɛrɛmɛ kununko ka sɔrɔ silamɛya t'an bolo yan bi o de y'a to silamɛ ni kafiri bɛ kɛlɛ la a ka sebaaya sɔrɔ i ka fɛn kelen dama de don n'i bɔra i ta kan n'o tɛ a ye danga a kɛra sababu ye ka dangara nin na o ala kana an labila o tɛ a ma si la a ka i bolofɛn banna o a ma si la a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔba dɔ s'i ma o i ka baara tiɲɛna o nin si tɛ ko kafiri ka kɛlɛ ye sebaaya sɔrɔ e kan k'a ka sebaaya sɔrɔ ye jumɛn ye a b'a fɛ i ka bɔ min kan n'i bɔra o kan an ka hakili to nin na nin de ka ye parce que kuranɛ o de fɔ ko ninnu filɛ walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta fo mun f'u k'i fa wa f'u k'i silatunu wa f'u k'i ka nafolo ban wa ayi hatta tattabi'a millatahum f'i k'i ta de bila ka tugu u ta nɔfɛ olu ka kɛlɛ kun ye nin nabali n'i ta bila k'a k'u ta ye a b'a kɛlɛ banna bari an k'an janto o la ale kira sabatira u ye fɛn o fɛn ɲini sɔnɔgɔya la yɛlɛmana ko kira k'o don kuranɛ na wala a ka kuma dɔ fɔcogo yɛlɛma kira ko abada kuma in tɛ ne ka kuma ye o ne ta ye laseli dama de wa ma ala rasul illa al balag o kuma an yɛrɛ ka alakira ladege o la ka sabati kafiru mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo u mana ɲini cogo o cogo e ka bɔ i ta kan u mana ɲini cogo o cogo ka tugu ta nɔfɛ ka sabati o de ɲininen don mɔgɔ de fɛ ko alakira cira a bɛ ala ka ayaw de kalan ale yɛrɛ ka kumaw tɛ dɛ wa yuzakkihim a b'u saniya ka bɔ kafiriya nɔgɔ la kafiriya ye nɔgɔ de ye o wa yuzakkihim a b'u saniya wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma k'u ladɔnniya kitabu la min jiginna alakira kan n'o ye kuranɛ ye wal hikma nabimaya kodɔn minnu jiginna a kan n'o ye cidenya bilasiralikanw ye a b'u kalan o la وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين كسروا بفليد لا كقرب فليب بني أذكر كتشيليا بيننا كجنة ما يبود بلا ككنج جماعي كلهم بديا ولا منهم بي كلو كله كبونوي كافريا نغلا كبونوي جوجويا نغلا كبونوي فلانغفويا نغلا وسانيا silamɛya ye saniya ye dɛ a bɛ dusukun saniya a bɛ farikolo saniya a bɛ adamaden ka ko bɛɛ saniya adamadenya bɛ lafiya n'o min aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا تكرم من شلا أولو كفر عليه ما نتوقفه وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وعلى كلام من دون توبي
olu be sira fɛ kana olu ma na fɔlɔ alakira tun bɛ to ka anw ko fɔ sallallahu alaihi wa sallam ok a tun bɛ maa minnu bɛ na ale mantonw na alakira delila k'u ko fɔ siɲɛ dɔ la ko a ye anw tɔgɔ fɔ n'o ye maa minnu bɛ na a kɔfɛ manden dɔn kɛ k'a kɔsi yɛrɛ ma k'a balimaw sahabaw ko ko kuma anw t'i balimaw ye ko ayi aw ye ne jɛɲɔgɔnw yɛrɛ de ye aw ni ne bɛ waati kelen na aw ye n jɛɲɔgɔn nka an balimaw bɛ na alakira ka hadisa dɔ la sallallahu alaihi wa sallam ko maa dɔw bɛ na na ale mantow na minnu n'ale ma ɲɔgɔn ye k'a dɔn hali a ka nafolo bɛɛ a n'a yɛrɛ ka denbaya bɛɛ ka to alakira yeli dama kunkɔrɔ a b'o nata sallallahu alaihi wa sallam hali ka sogo k'a f'i ye alakira ye e m'a ye o ka bon an bolo ka se hakɛ min na m'a f'i ye n ko n sogora ka kira ye dɛ kumaw ka teli sisan n ko hali ka sogo ka kira ye n'i m'a ye o daraja ka bon cogo min na an yɔrɔ an bɛɛ b'o nata ya rabbi ala k'a kɛ an ye nka ka sogo ka kira ye kɔrɔ tɛ k'i mana arabu o arabu ye sogo la k'o ye kira ye parce que maa caman bɛ se k'a fɔ ten ko n sogora ko ka kira ye n'i ko k'a bɛ cogo di ko arabu kɛ jɛ tewu tewu fili e kuma y'a hakili la ko arabu bɛɛ de ye kira ye dɔnnibaw ko kira yeli sogo la sallallahu alaihi wasallam maa minnu tun b'a yelen dɔn ka kɔrɔ olu ta ye olu ne e y'i dɔn b'a ye sogo la i bɛ fili o ma ko nka maa minnu ta tɛ ten olu ta ye f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ kira suraya n'i y'o kalan an fɛn o fɛn sigilen filɛ maa caman bɛ yen e t'a dɔn kira yɛrɛ suraya tun bɛ cogo kana filɛ i n'i ka kira kanu bɛɛ kira a farikolo a kunkolo tun bɛ nin cogo in na a ɲɛda tun bɛ nin cogo in na a kamankun tun bɛ tan ko sira kitabu y'o seli o sɔrɔ foto ta t'olu bolo o don olu bɛ se ka min kɛ o y'o de ye u ye kira yɔrɔ bɛɛ cogo fɔ a boloden ŋɔni tun bɛ tan a sen ŋɔniw bɛ tan a yɔrɔ nin bɛ tan o kuma n'o fɔra o mana fɔ maa ye bi i y'o faamuya ka se hakɛ dɔ la n'i ye o mɔgɔ ye dɔrɔn a fɔra i ye cogo min na i bɛ se k'a dɔn ten min fɔra o ye nin de ye nka o si tɛ e bolo tamasiyɛn foyi tɛ e bolo e kɔni mana sogo ka arabu min ye dɔrɔn ni dugu jɛra e ko k'i ni kira ye ɲɔgɔn ye ala k'a to a ka kɛ kira ye ala k'a kɛ kira ye ala ka kira jira an bɛɛ la ya rabbi ala k'a jira an bɛɛ la parce que an ka sɔli caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam sɔli bɛ jɔn surunya ala kira la sallallahu alaihi wasallam dɔnniba caman mina salaf caman bɛ ala kira yeli fɔ ni sɔli caya de salatu caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam an bila ma ka sɔli ka dɔn ala kira kan dɛ sallallahu alaihi wasallam hali juma filɛ juma ladabu a bɛ juma ladabu la n'o ye juma su n'a tile ka sɔli caya ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam silamɛ caman bɛ ɲinɛ a kɔ ladabu minnu bɛ juma la suratul kahfi kalanni juma donya fɛ ani ka sɔli caya ala kira ka juma su ni juma journée kɔnɔ o juma ladabu hadisa kɛnɛmaw nana o la nka an kɔni whatsapp de b'a bɛɛ nɔ n'anw bolo whatsapp ni tiktok ni facebook e kɔni fɛrɛla dɔrɔn i b'o de dayɛlɛ o de kɛra anw ka kɔlɔsi o de kɛra anw ka kuranɛ ye o de kɛra anw ka fɛn bɛɛ ye telefɔni kɔni y'anw sogo la sa ka bɔ fɛn bɛɛ ma illa man rahimallah denmisɛnnin dɔw yera a tɛmɛ san 10 dɔɔnin kan a sogora ka alakira ye sallallahu alaihi wasallam a nana fɔ dɔnnibaa min o yɛrɛ kabakoyara o ye dɔnnibaa ba ye bi ma bila dawa la a ko npogotiginin fitinin ma e ye nin bonya sɔrɔ cogo di npogotiginin ko a ma ko don o don ale bɛ sɔli alakira ka siɲɛ 10 siɲɛ 10,000 don o don atahaddak e tɛ hali 200 kɛ tile hali 200 e t'a kɛ tile kɔnɔ hali e bɛ kira tɔgɔ mɛnni minnu kɛ dama sallallahu alaihi wasallam i tɛ sɔli a kan sɔli ala kira ka baaraba de don koyi kuranɛ aya de nana n'a ye inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay sɔli kɛ ka caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam don ala kira bɔra a ka so kɔnɔ kana
aka sahabo si ani sokali a fari foni be a yada mu yamuyane na don ko ni soja ko do be ala kira sallallahu ka fu akone mai laylu tani ka foni mamin sallallahu nga shenkele ko be solo ti ga sheta ala ka soli o de kuma kan da directly ka here jigi ka mafa jigi ka bodaw ki ka here ko nyeshi ima o de ala ka soli jonga ma jonga soli de ka kuma kan ka ala diri ka duwo ke ka ala wili nga ala ere ka soli we o ta duwo we de we directly ka shinga ke wale jigi ka te ka soli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam o de bo o soro o no ya joy ba sahaba ke dilla ka fa ala kira ko mi joli ki ka nga duwo la soli de ko ka duwo ke ala kira ko ne ka duwo nga joli ki kira ko ni yere hakami be je ko ne ba tla fly ne be duwo ke nga ngina ma ko no be klanje be ke soli e ka be to tla je ke nyada ka duwo woro kira ko e here ko ngani do faraka ko de here ka je ko kuma batla sabai be tla fla mboke e soli e ka kele bo ke nyere kira ko e here ko nga hal sani do faraka ko de here ka ce a fo ka siyoro la sa fa na siyoro la kira ba fo do faraka ce ko sidansa ne te foyi ke nyere bile bi soli e ka te dama kudai ni ne wani be fon fo sa dugo wula ne bo be ke soli e ka a kira ko kuma sa o soli ayai oni wasa i hami kula wa yjuru muna yafa ani jon hamid la yjuru ya fara to mi je la ti hami je ko bo kono la hara ko bo ku hami ko bi wasa i hami kula wa yjuru mu yafa ata nga folo don bo folo ma ko to lo ngeke sallallahu alaihi wasallam nabi angon be girina te dron angon me yon ko cela te dron me ma ngan cela te dron folo karamo folo halma qurbaw te lo ngeke ala kusmana jango soli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ala kan wa amma ko ban ala kira sallallahu alaihi wasallam ay an go fo mige ko kwama ko o mo ndu e bulu don tugodi imando mu miranda fo wati jawna fuka tashi alqiyama sangasin e bulu don tugodi ni bulu ya alqiyama yu don tugodi kimando ko kira ko ma sallallahu alaihi wasallam ko ne ko ni baga ngenyo ngani baga fimawndu ni do tinda jele do walma nu o singalaw jele do kalu be flito chela asaba ko nu chef akok manem mando mbina o sogola no e sildi tayoro no ulu jembe sildi kembe ka sildi noro kembe kulu je ka teme ko farifa toka kiraba mando ndom ni o sildi tayoro no ibi sildi tayi yoro mununko no e nyedani tegani senunu ko ulu de sildi noro de bi yele ulu fe ulu bi yele ko ala kira ko ala ba mando ndoni udi we mando miseli kira mando bin sebebe seli ko bay meni ni sildi fadwi sifa ga seli reba fa era bina doni mi o yika sildi tanno bana ngan jandu silla wato ala kira ka hadisa kena mo chama be silji fana fadluka silji samandiya ko samandiya o be silla ka fo mina silmi siljita o da mate de o e fardai ni bina silbi siljita nga silji ere tali ala kira ka hadisa chama fola be silji taf samandiya ni adoy la haribina doni siljita no olude bin noro katme farkolo fatoka awa okmana ko ala kira sallallahu alaihi wasallam aye ala nin kibaru info ay ko amando do bina ulu mana folo ko ala mi nin ka ala kira nin boyan nun ga ala kira هو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وعلى ديف سمادية بلبلتكي دو أبادي ماماني مامي عجا فنف سمادية مهنجرة على كريه صلى الله عليه وسلم على كرنجر لودو على أبو يعني أي كقرطاني أي كافسيا
katime adama de beka ka fisaya katime ci de beka ka fisaya katime nabiyuma beka o alay on de fana ni Europe be am mandoyama ko sayati biya bi la kala fi o mandoyen ala kira ka samandiya ji uyoraka da am mandunga mandoy fana ka fisani manto be kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah aw de ka fisani manto be min poira bo ta'muruna bil ma'ruf أبيون يأمرون كل يوم وتنهون عن المنكر أبيون الذي كبوك جمولة وتؤمنون بالله أبدا على لا فأنا على كرا كانوني بارو أقولوا شايا فكمون بكرا كانوا سيزي جود سكونا صلى الله عليه وسلم أقول بارو شايا وكي جسر على كرا الذي يكفي كي جسر على كرا بكمون فيها بكوالي من فيها بتبيا من فيها كذاك على كرا كقدوة كقدوة فانا كبفر نيونغ على كرا نفولتو كالذي يورو على كرا فاندون الذي يورو على كرا ما لا فيلون الذي يورو على كرا لجرا بيجلون يمامون نصر لوكا الذي يورو على كرا على كرا نene abela kadaka ko beka twale ni nofeka ala digi لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا فيهم في النجاة نمالا يبي تمويرود دسرو على كرا نوفي وكوينا يبي يرب لسراني من أنغاني كعلى كرا دون صلى الله عليه وسلم كتبيا دون كجو دون ككولو دون على كرا من في أنغو دون أكمل في أنغو دون كعلى كرا دون كديون دون كدميا دون كتبيا دون أكفسا كتما مكة كان يرد سقولاني كومونيتي أنا على كرا كفولي شايا نوي كسولي شايا أكا ومن أحب شيئا أكثر من ذكره ما لي فمن كم وفولي بشايا دكم واتي يا أمبلايا نوتي على كرا صلى الله عليه وسلم السلف الصالح كرا ركلنا صحابه أني ما من فرودكم التابعين أني من فرودكم على جن من تمنو olu do misaliya do jira ala kira kanina do ko bole angana to anga kira kanu ka ke wili ta kwanza anga njesi ala kira sallallahu alaihi wasallam akanuni anga chintiya an jugula an kewalina ala kira demenina ka ala kira kanu katima ayiraka ka kanu katima andunga ka kanu katima bagboga ana subul maliki wa lillahi ko ala kira wa sallallahu alaihi wasallam لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين كعود لك للدل من أبدا كل من يبسي ألما كبيتي الجنة كندوما فون محمد دي كانوكا كايرو دي كانوكا بنيا أيرو من والده كتما بانباك أبانبا فلا كان كانوكا تمو وولده كتما أدو والناس أجمعين بل كتم جيم ما يربك أسا رواية ولا لا ومن نفسك هل كتم يرك فن أيوة فهمر أنا ما بعرف كرك كانون كتم في بك كتم يركنك بنا على كرك كانوني صلى الله عليه وسلم وبدوني وبالسبتي جوانا نتمشي منوي نجوا منوي أنا أنجسري وجوا كلامي في أنا أنجسري كأن يركن كلام ولا كأن ديون كلام ولا كأن كرك بنياجرا أنا دميا كبنياجرا ما يكودو بكبي أبي ما من بدو كلام أبو دكتور تدور تارو هو كرا تفلو ما دوت منا كرا ما تقول كان يشي كرا ما ترى يارو شرعي من فعل كرا كهكلا وتك ما تقول فليامو هل كي كان قرطة كرا سام كان سام sahabu yeni labato hali kira fatule ko hali kira fatule ko fe kira ka misiri kono so mashiki kuma ka korota hali bi alla da mutobe arabbi ala kan jidi libali ala kan jidi ala kira kamina ala kira kanuni chenka ya rabbi ala ko noya ayin ala kan fara amanto anno fetuba chentiuka jena ya anilaha ala kira yini kama kumbaye jena ya kana kama kumbaye lahar
يا ربي على كراك الدرابوج والجماعة على كان فرأوك الكيامة كنك الكوثر كوجي على كربنا مامن لم ولا يا ربي على كان فرأو جماك على كان جيدي لمن يعلم على كان جيدي على إسرائيل. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.